segin ka ala fo ka waleɲuman dɔ ala sɔnna ma an ka Chérifkɛ ka bɔ Côte d'Ivoire ka na an ka wele k'an jaabi a diyara an ye kosɛbɛ. Chérifkɛ salamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya Haidara. Awante. Baasi t'i la kɔni. Alhamdulillah. Côte d'Ivoire kaw. Bɛɛ ka kɛnɛ. Bɔ kɛ k'a bɛɛ ka kɛnɛ. Baasi foyi t'u la. Ni waati in na i lajɛlen bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na hadisul iftar kan. Dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma yanni an ka don an ka babu kɔnɔ. Alhamdulillah. A'udhu billahi min sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Summa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbe yɛrɛ fo fɔlɔ ka Chérifula barakala bɛɛ fo a foli ɲɛsin an karamɔgɔ ma Seydi Chérif Sumani Madana Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'o bɛɛ fo a lamɛnbaga ni an lajɛbaga bɛɛ fo nin waati in na jamana kɔnɔ n'a kɔ kan ka deli Ala fɛ sunkalo tɔ tɛmɛ kun Ala ka d'an ma laɲini Ala ma sabati ni Ala kira yɔrɔ ma sɔli ala rasul Ala ka o duwawu minɛ Haidara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka foli lase nin waati in na i ka denbaya ni i ka ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na. Chérifkɛ bi an bɛ sunkalo kɔnɔna na an b'a dɔn sunkalo sɔnni min bɛ tugu a la o de ye sali ye sali don i b'a ye silamɛ bɛɛ lajɛlen salikɛnɛw kɔfɛ u bɛ sinsin fɛn min kan o de ka taa bɔ ɲɔgɔn ye ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka yafa kɛ deli ɲɔgɔn fɛ o hukumu kɔnɔ bi an y'a kanu ka kuma yafa kan Chérifkɛ yafa nafa jumɛn de b'a la hadamaden ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ yafa mɔgɔw ma nafa jumɛn b'a la. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu ka Ala barikada yafa ye Alahu Taala tɔgɔ dɔ ye fana o tɛmɛnen kɔfɛ Ala b'a fɔ a ka kuranɛbaw kɔnɔ ko qala ta'ala shahru ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an i k'a dɔn sunkalo kalo barikaman dɔ fɔlɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Ala y'a ka kuranɛba jigi sunkalo in na o tɛmɛnen kɔfɛ yafa komi an bɛ o min kan an bɛ Aisha kisi nɛɛma b'a ye n'o ye Ala kira furumuso ye kalo dɔ kɛra sunkalo donni a ye Ala kira ɲininka kisi nɛɛma b'a ye a ko duwawu jumɛn de n bɛ se k'a kɛ ni sunkalo barikama in na Ala kira ko a ma k'i bɛ Ala yafa deli innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna a y'o duwawu d'a ma o bɛnna sunkalo ka hukumu de kɔnɔ kumana yafa ko ba de don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ Alahu Taala yɛrɛ jɛna n'a ye ko a bɛ yafa an ma bon ni Ala ma yafa jɔn ma i tɛ se ka kisi cogo si donc ni Alahu Taala fɛn dɔ bɛ k'ale min na ale sera ka yafa munna adamaden tɛ se ka yafa adamaden ɲɔgɔn ma ni Ala ko k'a bɛ an minɛ an bɛ min kɛ ni Ala ma yafa i b'a ye k'a fɔ a bɛ gɛlɛya an ka se ka Ala ka kisi sɔrɔ o tuma n'a fɔra ko adamaden nafa min bɛ yafa la o de ye adamadenya yɛrɛ sinsin bere ye yafa dɔ ye parce que n'an ma yafa ɲɔgɔn ma toujours an bɛ se ka don fili kɔnɔ komi an bɛ don Ala gasira fili kɔnɔ cogo min na an bɛ don ɲɔgɔn kun fili kɔnɔ ten i bɛ taa sɔrɔ e bɛ se ka ne minɛ ni ko dɔ ye ka taa sɔrɔ ne m'a dɔn k'a fɔ n ye kojugu yɛrɛ kɛ donc ni selidonyaw sera walima ni sunkalo yɛrɛ sera an bɛ yafa ɲɔgɔn ma ka o bɔ dusukun na ka tɛmɛ ni ko wɛrɛ ye yafa nafa ye min ye a bɛ adamadenya sinsin inshallah o hukumu kɔnɔ an karamɔgɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o bɛ adamadenya sinsin anw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛla la an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen ko dɔw kɛ i bɛ tila ka yafa deli u fɛ nka o bɛɛ la a dɔw tɛ sɔn a bɛ furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ sinjimaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ayiwa fɛn min ye sigiɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ. Alhamdulillah sunkalo yɛrɛ an bɛ o tile tan laban min kɔnɔ tile tan fɔlɔ min kɔnɔ filanan tile tan fɔlɔ tɛmɛna filanan an b'o la o laban de an b'o la sisan tile tan sabanan min nana bon Ala kɛn bɛ ka nin sunkalo yɛrɛ tile tan
tila a fɔlɔ ye rahama ala ka hinɛ ala bɛ hinɛ a ka jɔn na tile tan fɔlɔ kɔnɔ tile tan filanan o ye yafa ye komi an bɛ yafa min kan ala fu i b'a dɔn k'a fɔ tile tan filanan o ye yafa ye a ka jɔn ma Alahu Taala Allahu Akbar o tuma na n'a sɔrɔla Alahu Taala ko a bɛ yafa an ka jɔn a ka jɔn ma tile tan filanan kɔnɔ an kan ka yafa ɲɔgɔn ma que ça soit furuɲɔgɔnya kɔnɔ walima sigiɲɔgɔnya kɔnɔ ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye an bɛna hakili jigin kira ka ko dɔw la ala kira yafara a juguw ma yɔrɔ caman na hali ka taa dan sahabacɛ min y'a den kafiricɛ min y'a denmuso faga n'o ye Habara bun Aswa ye magan dayɛlɛ don a ko ordre di kɛlɛcɛw ma a ko n'a ye Habaru yɔrɔ yɔrɔ a y'a faga ne kira de ko ten Allahu Akbar mais o sera magan waati min na ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye a ko an kana don dugu kɔnɔ nin waati in na mais a ye garde ta mɔgɔ si kana bɔ Habaru b'a dɔn ale kɔni kɛlen ka kira denmuso faga kisi t'ale kɔni ma hali ni yafa kira tɔw ma ale kɔni ma d'a la k'a fɔ kira bɛna yafa ale ma ale yɛrɛ y'o dɔn ka ban ale y'o dɔn donc dugutilama fɛ a dɛnna k'a bɛ bɔ a taara bɛn ni Khalid bin Walida ka garde ta yɔrɔ de Khalid y'i kanto jɔnni bɛ nana dibira ye a kana kɛ Habaru ye a ye boli ta a ye kira yɔrɔ ɲini kisi ni nɛɛma b'a ye fo ka taa ɲɔngiri kira kɔrɔ a ko ala kira ma n nana ka na don i ka diinɛ na Khalidu nana s'a ma a ko k'a b'a faga a ko ala kira bɔ ni kafiri cɛ b'a faga e yɛrɛ de ye tiɲɛ den ala kira k'a ma ko n'a sɔrɔla ne denmuso ka fagali don ne kira yafara a bɛna don denmuso ka fagali a ye denmuso min fagali kɛ n'a sɔrɔ o de don n ye joli yafa ye mais a bɛna don diinɛ min na o tɛ e ta ye Khalidu o tɛ ne ta ye o ye ala ta ye donc ne yafara a ma Allahu Akbar i b'a dɔn k'a fɔ yafa ye koba de mɔgɔ min kɛra sababu k'i den faga n'i sera ka yafa o ma mun de bɛna to e adamaden wɛrɛ e min tugun bɛ ala kira kɔ kisi nɛɛma b'a ye mun ne tɛ se ka yafa i furumuso ma wala furumuso tɛ se ka yafa furucɛ ma walima den tɛ se ka yafa fa ma wala fa tɛ se ka yafa den ma walima sigiɲɔgɔnɲɔgɔnw tɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma o ka tɔɲɔ kɔnɔ Allahu Akbar donc nin b'a yira k'a fɔ yafa ye koba de ye sigiɲɔgɔnya ani furuɲɔgɔnya ani jɛɲɔgɔnya olu kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye kosɛbɛ ka furu sinsin ka sigiɲɔgɔnya sinsin ni yafa kɛra tɛmɛnenw na i b'a ye k'a fɔ hadamaden dafalen tɛ n'a tigɛra cogo o cogo i ka yafa inshallah Allahu Akbar donc ne de o diyara n ye kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka an bɛɛ lajɛlen kɛ yafa ɲɔgɔn ma ye o la mais Sherifukɛ mɔgɔ dɔw de bɛ yen u tɛ sɔn ka yafa mɔgɔw ma yalima kɔlɔlɔ b'o la kɔlɔlɔ b'a la a ma ɲi non ne e kɔni dalen b'a la k'a fɔ fo ala ka yafa e ma ne ko k'i tɛ yafa e adamaden ɲɔgɔn ma ni ala ko k'a tɛ yafa e ma i bɛ kisi wa donc kɔlɔlɔ min b'a la i bɛ taa sɔrɔ e min ko k'i tɛ yafa mɔgɔ dɔ ma i bɛ taa sɔrɔ e fana sen bɛ mɔgɔ dɔ ma n'o fana ko k'a tɛ yafa e ma a ma gɛlɛya wa donc n'an ma yafa ɲɔgɔn ma o cogo la e y'i sinsin i ka ko dɔ kan k'e tɛ yafa mɔgɔ dɔ fana mana sinsin e kan k'a tɛ yafa ta ma donc a bɛ kɛ yafabali ye sisan donc kɔlɔlɔ min b'a la o de ye an ka yafa ɲɔgɔn ni e yafa i t'a la mɔgɔ min fana ta bira o fana bɛ se ka yafa e ma Abubakar n'o ye kira ka sahababa dɔ ye radiyallahu anhu a denkɛ dɔ tun bɛ ale ye ala kira nɛni kosɛbɛ Abubakar y'a minɛ ka bin k'a b'a nɛn tigɛ kira ko a ma ko yafa a ma ne kira yafara a ye nɛni min kɛ mais Abubakar i bɛ yafa a ma i k'a dɔn k'a fɔ nɛn min ye nɛni kɛ bi sini se b'o ye se bɛ ala ye ka tanuni kɛ
bon a ma wuli fiyewu Abubakari ale yafara ala kira yafara ye nani min kɛ donc a ma wuli fiyewu fɔ denkɛ kelen nana kɛ ala kira kisi nɛma b'a ka jeli ye donc k'a fɔ mɔgɔ ye ko dɔ kira ko jugu la a y'i tɔɔrɔ walima a ye kuma jugu dɔ f'i ma wala a ye nkalon dɔ da i la a y'i tɔɔrɔ donc ni e yafara o ma se bɛ ala ye mɔgɔ min ye nkalon da i la wala ka kojugu dɔ kira sini se bɛ ala ye o bɛ ɲumanya dɔ k'i ye walima o b'i tanu ko dɔ kan sini i ma segin ni min ye o caman an b'o kɛ donc an b'a yira k'a fɔ nin bɛ an hakili jigin Seydou Ousmane Madɔn Ayidara la ya bani a yafara a jugu ma a caman a dɔw kɛra an yɛrɛ ɲɛfɛ vidéoman dɔw delila ka na yafa ɲini k'a sɔrɔ an bɛ yen vidéoman ko ko ale sarala de dasi 500 pour que Chérif Channel cɛ ko ko yafara Allahu Akbar donc k'a fɔ mɔgɔ minnu b'a fɔ k'u tɛ yafa fiyewu kɔlɔlɔ min b'a la kojugu dan don fo adamaden dusukun ka se ka kɛ hinɛbaga ye parce que n'i tɛ hinɛ i tɛ se ka yafa est ce que y'a faamu adamaden n'i bɛ hinɛ i bɛ yafa Allahu Akbar n'i bɛ hinɛ i bɛ yafa parce que adamaden bɛɛ bɛ fili donc n'i y'a dɔn k'a fɔ adamaden ka fili n'i y'a fili jɔ a la ka hinɛ a la o de bɛ na ni yafa ye mais ni maa maa tɛ hinɛ ni maa maa tɛ yafa fiyewu ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye k'u to Madina don dɔw tɛmɛna ni su dɔ ye muso de don muso su dɔ bɛ tɛmɛ kira wulila kira ko ɲɔngɔmani la a wulila k'i sigi a ko nin ye su jumɛn ye a ko musoba dɔ de fatura bi ni muso in a cɛ fatura a mɛnna mais sunkalo ni sunkalo jɔra tile 10 laban a b'a bɛɛ yɛlɛma misiri a bɛ yɛlɛma misiri kɔnɔ ka tile 10 laban bɛɛ kɛ misiri kɔnɔ kira ko k'o ye ko ɲuman ba ye mais ɲɛ b'a nin na zaba ɲɛtɔw bolo n'o ye januma mɛlɛkɛw ye u taara n'a ye januma kɔnɔ n'a sɔrɔ mɔgɔ b'a kɔ a denmuso dɔ kɔni bɛ yen u nana ale ɲininka k'i ba tun bɛ mun baara de kɛ a ko depuis a y'a ba dɔn san kalo 12 a b'a sun fo n'a kɛra selidonya ninnu ye kira ko k'o ka ɲi a tun bɛ su bɛɛ ban nafila la kira ko k'o ka ɲi mais mun de tun b'a la min man di e yɛrɛ ye a ko n'a ko ye kɛlɛ sɔrɔ a t'a dabila bɛɛ b'a deli ka segin la ilaha illallah donc k'a fɔ i ye san bɛɛ sun i ye su bɛɛ kɛ nafila la i yɛlɛmana misiri kɔnɔ sunkalo mumɛ bɛɛ a tun bɛ sarakatiw bɔ mais n tɛ yafa n'i ye kɛlɛ sɔrɔ n t'a dabila n jo kan o kɛra sababu ye ka taa n'a ye janama kɔnɔ donc k'a fɔ ni mɔgɔ min sera janama ɲɛ i bɛ yafa ko minnu kɛra i la ala ka nin sababu kɛ amin o b'a jira k'a fɔ maa kana k'i janto o la kosɛbɛ siga t'a la Chérifkɛ o faamuyara o hukumu kɔnɔ an bɛna sɛnsɛn ka na babu filanan min na an y'a ye k'a fɔ ɲinan ko an karamɔgɔ ni an karamɔgɔ de a Seydi Cherif Ibrahim Haidara Iba a munumuna aw ka yɔrɔ fanfɛla la a yɛrɛ y'a fɔ kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko a y'a bonya ka mobiliw d'a ma a ka se ka munumunu kɛ o hukumu kɔnɔ n'a ma ye e yɛrɛ yira an fɛ yan nɔ an bɛ fɛ k'a ɲininkali de kɛ e yɛrɛ fɛ Cherif Iba Haidara ka nin munumunu nin waati ninnu na e bɛ se ka ɲɛtaga jumɛn ye a la denmisɛnnin sifinw ka sira kan alhamdulillah a kɛra dayɛlɛliba de ye an bolo Côte d'Ivoire kɔnɔ sabula an ka denmisɛnw tuma dɔ la i yɛrɛ woloden hali karamɔgɔ dɔw den b'a la wajibikɛlaw dɔw den b'a la i b'a kɛra sababu ye k'olu bɔ ni degun ninnu caman kɔnɔ n'o ye dɔrɔgu ko degun ye n'o ye furakisɛ jugu tali degun ye n'o ye masa nɛniw ni masa bonyabaliyaw degun ye o kɛra sababu ye ka dayɛlɛli kɛ sifinnakaw ye Côte d'Ivoire kɔnɔ kosɛbɛ a ka tournée bɛɛ nafa min b'a la parce que o de ye a bɛ kuma jeunesse de fɛ bon diɲɛ dun bɛ olu de bolo
bon ni denmisɛnw ɲɛna ani musow misɛn minnu bɛ wulila n'olu ma furu fɔlɔ olu ye ko faamu k'a dɔn ni nana furu n kan ka nin de kɛ cɛla la den bɛ a masa bolo masa kumana fɛ ka sɛgɛn i b'a bɛ kɛ sababu ye i b'a kɛra sababu ka mɔgɔ caman bɔ o masa dɔgɔyaw ni o masa nɛnɛ ninnu kɔnɔ a kɛra sababu ye ka denmisɛn caman bɔ dɔrɔgu ani jɔrɔ mili la parce que dɔrɔ bɛ Côte d'Ivoire komi jisuma hali mugan b'a la tan yɛrɛ b'a la kɛmɛ ka sachet ninnu bila komi ji glacé sachet bɛ kɛ cogo min na mugan b'a la tan b'a la sugu bɛɛ b'a la donc o b'a san dɔrɔn ka sɔgɔ dɔrɔn k'a min komi jisuma donc i b'a kɛra sababu ye ka kɔlɔlɔ min b'a la parce que ni fa mɔgɔ dɔ fana a k'a dɔn a bɛ ko min na ko kɔlɔlɔ min b'a la tiɲɛni min b'a la min b'a se min kɔlɔlɔ min bɛ se ale yɛrɛ ma donc i b'a kɛra sababu ye ka denmisɛn caman mɔgɔ si t'a hakɛ dɔn ka olu bɔra ka kɛ sababu ye ka baya di maa caman ma minnu ni a kɛra sababu ye an yɛrɛ nisɔndiyara ni a ka to n'a ye kosɛbɛ inshallah ni Ala sɔnna ma o hukumu kelen kɔnɔ an b'an to yan ka foli lase an ka Mali Haut Conseil islamique ɲɛmaaba ma Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara Chérifkɛ i ye karamɔgɔ ye i ye diinɛmɔgɔ ye an y'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔ yan bi an ka Mali Haut Conseil islamique ye wulikajɔ kɛ Mali taabolo bɛɛ ka se ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ ka kɛ sababu ye ko sitanɛ ka don ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka ngara da ka bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ yen ni hakilina min taara bi Mali kɔnɔna na n'a bɛ ka waleya e ka yeta ye jumɛn ye o hakilina in kan alhamdulillah ne ka yeta ye min ye vraiment o de ye an bɛ an fa ani an karamɔgɔ fo a Cheikh Ousmane Madane Haidara an bɛ yafa kuma min na nin o yafa kelen de kɛra sababu ye bi a sera ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan sinon n'a kun ko k'a ka bɛɛ minɛ min fɔra a ma min kɛra a la n'a kun ye mɔgɔw minɛ o ma n'a kun ma yafa bon i b'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka mɔgɔw don da kelen min fɛ bi o kun tɛ se ka kɛ donc k'a fɔ a bɛɛ kɛra ale de la a bɛɛ fɔra ale de ma wa a bɛɛ tilara ka segin ka taa a fɔbagaw yɔrɔ minnu ye kuma jugu fɔ minnu ye kojugu kɛ tellement a ye yafara o ma a kɛra sababu ye olu yɛrɛ tilara k'a dɔn u bɛ fili min na parce que ni mɔgɔ bɛ ko kira n'i bɛ yafa a bɛna dɔn nin ko in n ka kan ka nin dabila ten vraiment ko ɲɛnama don silamɛw ka bɛɛ kelen ma silamɛ bɛɛ lajɛlen a kɛra kɛsanso a kɛra sugu sugu ye fo ka taa bila hali an kerecɛnnakaw la minnu ye kerecɛnw ye an cɛma i b'a ye k'a fɔ Cheikh Ousmane Madane Haidara bɛ kɛra sababu k'a yira k'a fɔ kerecɛn ni silamɛ a tɛ ɲɔgɔn jugu ye ale de y'o yira n'o tɛ waati dɔw kun tɛmɛna kerecɛn kun tɛ n'a ye dumuni bɔ ale silamɛ kun t'a dun parce que k'a fɔra ko kafiriw don jɛɲɔgɔnya kun tɛ kɛ n'o ye teriya kun tɛ kɛ n'o ye wa kuma kun tɛ k'o fɛ parce que ko kafiriw don mais ale de y'a yira an na a ka Amérique taama minnu kɛra ka taa Europe jamana ninnu na a ye hakili dɔ di an ma ka yira k'a fɔ adamaden bɛ se ka kurabɔla ni kerecɛnw ye komi Ala kɛra kurabɔla ni o ye cogo min na Madina donc k'a fɔ bi bi in na Mali silamɛya Ala ni Cheikh Ousmane Madane Haidara bonya kama silamɛya ye a yɛrɛ sɔrɔ komi mɔgɔw bɛ a laɲini cogo min na n b'a dɔn a bɛ continuer ka n'a yɛrɛ sɔrɔ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan n'ale ka cɛsiri a n'a ka yafa ye inshallah ni Ala sɔnna ma o hukumu kɔnɔ an bɛ segin ka na Chérifkɛ ma Chérifkɛ an y'a ye k'a fɔ sunkalo mɔgɔw bɛ ni ɲɔgɔnna baaraw kɛ dɔw bɛ sukaro san k'a di mɔgɔw ma dɔw bɛ tamuro yalima ni ɲumanya min n'an b'a kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ la sunkalo la fasamatiya jumɛn de b'a la ni maa kana ka nata ka kɛ a kɛbaga ye waati bɛɛ alhamdulillah Ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ye silamɛw ladɔn n'o ye ale ye mandenw de ye anw ye toujours kira bɛ mɔgɔw kalan kɛwalew la a yɛrɛ la fɔlɔ ka sɔrɔ ka se a mandenw ma donc n'i y'a ye k'a fɔ Ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ye fɛn o fɛn fɔ i bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ de b'a daminɛ donc ka mɔgɔw yɛlɛfin sun tigɛ hali n'a kɛra tamaro fɛrɛ kelen ka dɔn k'a fɔ
nafolo min a ka sani parce que fo mɔgɔ k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ sun ni suntigɛ ni suguri k'a di adamaden ma o ka nɔgɔn mɛ nafolo i ye fɛn min di i y'a sɔrɔ cogo di kuma in fana bɛ yen de kuma ba dɛ parce que ni i ko k'i bɛ ɲumanya kɛ ɲumanya ka kɛ halala kɔnɔ ala b'o de fɛ parce que ala b'a fɔ inna allaha tayyib la yaqbalu illa tayyib ala ka sani kosɛbɛ a tɛ foyi fɛ ni fɛn sanuman tɛ mɛ n'i ye haramu kɛ k'i bɛ ala to ala fana n'a ye ala t'o fɛ dɛ donc k'a fɔ n'i ye nafolo sɔrɔ ka ɲumanya kɛ n'a ye a ka ɲi kojugu a bɛ sara i b'a sɔrɔ hali diɲɛ na lahara fana i b'a sara sɔrɔ mɛ ka adamaden suntigɛ komi an bɔra ka min ye sisan ko ba don silamɛya kɔnɔ parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ olu ka ɲɛnamaya bɛɛ sun yɛrɛ doli gɛlɛya fɛ gɛlɛya min b'u kan kama o ka sun u b'a sɔmi sɔrɔ k'a fɔ sun ka gɛlɛn sinon ni mɔgɔ adamaden ka sun musaka n'a dafara tuma dɔw i b'a taa sɔrɔ sun a digili a bɛ da hakɛ la mɛ ni e tɛ sogo ɲɛnama sɔrɔ k'a dun ni sun tigɛ kɛra i tɛ dumuni ɲɛnama sɔrɔ k'a dun sun a b'i tɔɔrɔ donc mɔgɔ min bɛ kɛ sababu ye k'i bɔ o la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ Abijan kɔnɔ an b'o dɔn o bɛ sunkalo bɛɛ ban n'o ye suntigɛ yɔrɔ min mɛn o bɛ taga yɛrɛ parce que position t'u bolo ne b'a dɔn o bɛ muso ta k'u denw ta k'u yɛrɛ ta n'u y'a mɛn ko suntigɛ bɛ nin yɔrɔ in na bi o bɛ taa ka taa suntigɛ o bɛ dumuni min kɛ yen a t'u ka so donc k'a fɔ mɔgɔ minnu b'a organiser baraji min b'a la ala de b'a hakɛ dɔn alors n'i ye sunbatɔ dɔ sun tigɛ i b'i ka sun baraji la mais i bɛ sun baraji wɛrɛ sɔrɔ ka fara i ka sun kan min t'i ka sun baraji ye tugun donc an bɛ ala deli minnu ni position bɛ bolo ni mɔɲɛ b'o ye k'a deli ala fɛ dusukun ɲuman ka d'u ma ka se ka hinɛ fantanw na minnu ni se tɛ olu ye i bɛ se k'a kɛ kɛnɛ kan wala dibira limaya bɛ kɛ nin ko fila kan kɛnɛ kan ni dibira i bɛ se ka malo bɔrɔ ta ka sukaro bɔrɔ ta k'a di fantan dɔ ma ka nasɔngɔ d'a kan a b'a ka sun don n'a ye bon a bɛ se ka kɛ kɛnɛ kan komi an bɛ se ka bɔ o kɛnɛ kan kɔrɔ bɛ di parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen an delila k'olu kunbɛn olu m'a dɔn yɛrɛ ko fantan bɛ yen o ma dɔn yan a bɛ k'i kɔnɔ k'u bɛ tugura de o ma tugu parce que o ka collaboration bɛɛ lajɛlen ye milliardaire ye a ma deli ka fantan kunbɛn k'a fɔ nin dɛsɛbaatɔ ye fɛn tɛ nin kun a ma deli ka jɛ n'a ye a ma deli ka baro kɛ n'a ye donc ale se k'a dɔn ko fantan bɛ yen donc ni ɲumanya bɛ kɛra mɔgɔw ɲɛfɛ mɔgɔw ɲɛ b'a la o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ dɔ fana b'a kanu ka ɲumanya kɛ ka kalan taw la donc mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn copie ma ala k'an ni sababa bɛn donc nafaba min b'a la o kɔni n'i ye maa min sun tigɛ silamɛ dɔ sun tigɛ baraji min b'a la ala de b'a hakɛ dɔn ala ka nɔgɔya ye ni ala kɛra yɔrɔ ma an karamɔgɔ weleda ka lawa jumɛn bɛ i bolo ka ɲɛsin an lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma silamɛya bɛɛ lajɛlen ma an ka yafa babu kɔnɔna na yafa babu laban an bɛna kumakan laban min kɛ o de ye kuranɛba y'a lakali n'o ye suratu bakara ye a aya laban a b'a fɔ wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin a yira k'a fɔ yafa ni an yafara ɲɔgɔn ma ala bɛ yafa an ma wa ni ala yafara an ma ala bɛ hinɛ an na o de kama yafa ni hinɛ don bɛ ɲɔgɔn na i y'a faamu ala bɛ tila ka an dɛmɛ ka tila k'an kisi ka bɔ an juguyabagaw tɔɔrɔ ma ka bɔ kafiru tɔɔrɔ ma donc ni babu laban an bɛ min kɛ k'a datugu k'a yira k'a fɔ adamaden n'i bɛ yafa n'i yafara i mɔgɔ ɲɔgɔn ma o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na dusukun ɲuman na ala bɛ yafa e yɛrɛ ma i ka jurumu na yɔrɔ bɛɛ
donc ni ala yafara ma ala bɛ hinɛ la ni ala hinɛ na ala b'i dɛmɛ ni ala y'o dɛmɛ a b'i bila a ka jinɛ kɔnɔ donc an b'a deli ala fɛ dusukun ɲuman yafa ala k'a kan ye seli kɔnɔna na ka bɔ ka yafa ɲini i sigiɲɔgɔnw fɛ parce que i bɛ se ka don i sigiɲɔgɔn gasi la a suguya bɛɛ b'a la sigiɲɔgɔnya gasi ka bon kosɛbɛ komi waati banna ala kɛra kumana kan kisi ni nɛɛma b'a ye mais jija i sigiɲɔgɔn i ka kisi a ka kisi ka bɔ i tɔɔrɔ ma ni silamɛ ye jija cogo bɛɛ i sigiɲɔgɔn ka kisi ka bɔ i tɔɔrɔ ma a kɛra i bɛ mankan de ci ka tɔɔrɔ a kɛra i bɛ i ka ɲɛgɛn ji de bɔ ka tɔɔrɔ a kɛra i b'a i sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ ni tɔɔrɔya ye mais tɔɔrɔya nin fɔ n'a sɔrɔ i b'a tɔɔrɔ la n'i taara yafa ɲini o tɔɔrɔya nin i fana jija ka dasigi ko la e ka ɲɛgɛn tɛmɛni bɛ ne ka da la ji bɛ tɛmɛ jinɔgɔ bɛ tɛmɛ ne bɛ pan jinɔgɔ kunna ne taara yafa ɲini ne fɛ a b'a sɔrɔ jinɔgɔ bɛ senna halisa yafa kɔni bɛ kɛ mais toujours jurumu kɔni bɛ continuer ka kɛ donc an bɛ ala deli ni yafa bɛ kɛ o y'a sɔrɔ e min bɛ tɔɲɔli fana kɛra i ka dasigi k'i ka tɔɲɔli la ala ka ni sababa bɛn ala kɛra yɔrɔ ma sɔlɔ an karamɔgɔ diyara an ye kosɛbɛ an ka waati sensira ka se o hukumu kɔnɔ an bɛna foli ni kuma kuncɛ kuma di ma ani an b'a dɔn an y'a mɛn an karamɔgɔ k'a fɔ fɛn min ye ayiwa dɔnni sira kɔni ala y'i garizɛgɛ o la k'i bɛ ayiwa fɛn min ye filɛliw kɛ tɛgɛ kɔnɔna na o hukumu kɔnɔ i bɛ tila ka mɔgɔw bɛ se k'i lasɔrɔ cogo minnu na ka se k'o fɔ ni ala ka jɛ alhamdulillah n bɛ ala deli ala ka ni sababa bɛn an kɔni sigiyɔrɔ ye Abidjan ni Buwake n'an tɛ Buwake an bɛ Abidjan o fila de an b'o la an ka Mali nali man ca kosɛbɛ donc an ka foli bɛ e yɛrɛ ye ka tila ka an karamɔgɔ fo a Seydou Sidi Usman Madina Hayidara ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka tila ka ɲɛnɛ dɔgɔcɛ Iba an ka foli b'a ye kosɛbɛ ani Tijani ani Aruna ni Ali an b'u bɛɛ fo ka deli ala fɛ si barikama ala k'a d'an n'o ma cɛkɔrɔba ala k'a mɛn ye yarabi sunkalo tɔ tɛmɛ kɔnɔ ala k'a d'an ma ala kana fɔ a barajiw la ɲumanya minnu bɛ k'a kɔnɔ ka kɛ kɔtɛrɛ ye ka dɔn an ni jahanama cɛ ala k'o k'an ye ni ala kɛra yɔrɔ ma ye sɔli ala rasul ala ko o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ o hukumu kɔnɔ an karamɔgɔ fɛn min ye nɛgɛjuru sira ni mɔgɔ min mago b'i la ni mɔgɔ min mago bɛ na Côte d'Ivoire ka numéro ye négatif kɔfɛ o de ye 05 44 04 63 40 44 04 63 40 o de ye n ka Côte d'Ivoire numéro ye inshallah ni ala sɔnna ma an karamɔgɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka se ka na an fɛ yan ka nin dakuruɲɛ fila in bilasirali kɛ an b'a dɔn k'a fɔ kanu don o kanu min bɛ i ni sirifilakaw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka kanu in to yen ka tila ka ala deli yarabi wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ yen silamɛya baara la ani dɛmɛ min bɛ ka don silamɛya baara la i fɛ ala k'i fanga se an bɛ Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la Abidjankaw fo ka Buwakekaw fo i tɔgɔya la ani Mali la yan jatigilaka minnu bɛ k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn i ka nali ka na ala an ka welekan jaabi ka ala deli ala ka an ɲɛ min i la ala ka suturaw kɛ ni ala ye sini kɛnɛya di an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sigi wɛrɛw la ka kuma fɛn wɛrɛw kan min ni si tɛ kelen ye ni ala ni kira sɔnna ma